Senatulonta Bunago kan Mali cɛ kɔrɔbalenw forobatɔn Egliw ko don olu ka degeli karamɔgɔ kura dɔnna kunnafoniyaw bina kunu araba uti kalo in tile 8 san 2024 na su daminɛna kunu bɔlɔlɔw kɔni fara kosɛbɛ a kunnafoniyaw la. Degeli karamɔgɔ kura tɔgɔ Tom Saintfiet Belgique jamanaden don a bangena san 1973 o mars kalo tile 19 ɲina san 2024 na a si bɛ san 51 na. Tom Saintfiet ka sɛbɛnw n'o ye degeli karamɔgɔ sɛbɛnw ye licence A pro UEFA b'a bolo i n'a fɔ Mali Senatulonta Fédération ɲɛmayaso tun y'a laɲini cogoya min na a ka laseli kɔnɔna na. San tɛmɛnenw na Tom Saintfiet ye jamana dɔw dege i n'a fɔ Togo, Malte, Gambie, Bangladesh ani Philippines. Hakilina jiginna uti kalo tile 7 tɛmɛnen Mali Senatulonta Fédération ɲɛmayaso tun y'a lase sɛbɛnna ko a bɛ ka degeli karamɔgɔ kura ɲini min bɛ Mali cɛ kɔrɔbalenw forobatɔn ko fɔ n'an ko équipe nationale. Cɛbɔ 31 tun y'u ka sɛbɛnw lase fédération na. O cɛbɔ 31 na u 6 tun sugandira fɔlɔ, u 6 la 3 tun tara fɔlɔ. O 3 de la Tom Saintfiet tara. Tom Saintfiet de bilara Eric Sékou-Chel nɔ na. O min bolo bɔra baara la juin kalo tɛmɛnen tile 13 san 2024 na. Tom Saintfiet tara waati la min ni Mali ni Mozambique ka ɲɔgɔndan labɛnniw bɛ sen na. O labɛnniw bɛ don CAN Maroc 2025 éliminatoires ɲɛbila ɲɔgɔndanw don fɔlɔ hukumu kɔnɔ. O ɲɔgɔndan bɛ 10 septembre kalo nata tile 6 Bamako stade du 26 mars la. Baara de bɛ Tom Saintfiet bolo n'i b'a dɔn ko a ka baara fɔlɔ o ye ka Mali la qualifier CAN Maroc 2025 phase finale la ani Mali ka se a demi-finale la ani fana ka Mali la qualifier Coupe du Monde 2026 phase finale la ani ka Mali la se a 8e de finale la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako. Siaka Traoré kala selido.